Policiers bla kuka kokolon ka koro kun tala. Il faut qu'on se dit. Faut policiers fana ka dobe nyala doba chela kaula. Directeur général de la police Traoré iga moko. Sisa moko kelente flate sabate. Moko bene wele kuka nine fone. Kelente flate sabate. Moko bene wele ka policiers ka nine fone na. Nous mata baga muso doma. Ko parce que o cɛ wari b'o kun i y'a faamu ni wari bi i cɛ kun ni cɛ ye ko dɔ kɛ ni k'i bɛ kuma a bɛ polisiw ta u bɛ n'i minɛ i y'a faamu k'i bagabaga ni Adama Traoré ne b'a fɛ de parce que ne dalen no e la le directeur général de la police ne dalen no i la kosɛbɛ wa n dalen no polisiw yɛrɛ la Mali bɛɛ o cɛ tɛ yen mun ye polisiw supporter ka tɛmɛ ne kan mun ni polisiw ka di ka tɛmɛ ne kan bɛɛ b'a fɔ ko Bala ka sɔrɔdasi ko ko galon t'a la mais sɔrɔdasi ko y'a sɔrɔ ne Bala ka polisi ko bɛɛ b'o dɔn n y'o de fɔ i m'o faamu mais o t'a yira n'anw sɔn jugu min bɛ yen n'a ma bɛn o de bɛ fɔ polisi dɔw bɛ yen i bɛ olu wele k'u ka taa karisa bagabaga olu bɛ wari minɛ u bɛ taa ni polisiw tɔgɔ ye i bɛ muso ɲuman dɔ b'u wele i y'a faamuya wa ko dɔ bɛ ka baga ale ma u bɛ taa ka t'o humilier polisi dɔ bɛ polisi ɲɔgɔn wele ko ka taa tigi bagabaga aw ka dɔn o bɛɛ de banna polisiw aw polisi tɔw dɔw taara Kidal aw tora boli la somaw ni moriw fɛ yen i y'a faamuya a n'aw ka chefw fɛ pour que aw kana taa Kidal aw faden dɔw taara Mopti aw tora boli la somaw ni moriw nɔfɛ ani i y'a faamuya wa mɔgɔ welew la muso welew la pour que ka taa intervenir aw faden dɔw taara Tombouctou aw tora boli la ancien commandant kɔ pour que u ka weleliw kɛ pour que aw kana se ka mite ka bɔ Bamako aw tor'o dɔrɔn la mun de la parce que ka sababuya kɛ kokolon kɛ ye an ka polisiw bɛ se togo di k'aw bɛ Mali polisiw tɔgɔ cɛ ko depuis 2016 k'olu bɛ ka cɛ dɔ ɲini k'olu m'o ye Deriki ninnu Jack Bauer ninnu i y'a faamuya wa Colombo ninnu olu ka filimuw bɛ labɛn sinon an ka polisiw fɔrilen don n'olu ye européens ka polisiw ni américains ni chinois empreinte jamanaden bɛɛ bolo dalen don empreinte bɛ jamanaden bɛɛ la a bɛɛ bɛ polisi la n'i ye mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn i y'a faamuya a ka fiche bɛ bɔ anw fɛ yen empreinte tɛ mɔgɔ si la polisiso la mais n'i ye kojugu kɛ i y'a faamu jamana n'a bonya quartierw ni a fɛn an ka polisiw b'i ɲini ka t'i minɛ i m'o faamu an ka polisiw b'i ɲini ka t'i minɛ donc munna bi na an ka o polisi ninnu i y'a faamuya polisi damadɔ minnu b'olu la n'olu degera bɔ a tile yurugu la n'olu degera bɔ a tile RSI la n'olu degera bɔ a tile mɔgɔba nafolominɛ na n'olu degelen don a kɔkɔdenya la n'olu degelen don namaratɔdenya la n'olu kɛlen don ka polisiya kɛ fantantɔɲɔ ye ka polisiya kɛ fugariya ye ka polisiya kɛ fugaridenya de ye ka polisiya kɛ namara ye ka polisiya kɛ suɲɛni ye o polisi kelen kelen minnu b'an cɛla aw de ta tiɲɛ kuma sera parce que aw bɛ bɔ yen polisi ɲumanw bɛ tanu aw bɛ bɔ yen aw den dusu suntandenw polisi ɲumanw b'u ka baara kɛ aw place la i m'o faamuya wa ka na kunu sɔrɔ à partir de 23h Amidou Konaté Titi o n'a ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye la i y'a faamuya wa la ka denkɛ bila ka na i y'a faamuya la ka denkɛ bila ka na o ni polisi dɔw olu kana don Sheraton kɔnɔ ka na nin n'a ka tubabuw sigilen sɔrɔ ka na nin n'a ka partenaires sigilen sɔrɔ ka na nin n'a ka bailleurs sigilen sɔrɔ i y'a faamuya wa ko f'olu k'o minɛ ka taa tɔw ko papier jumɛn bɛ yen mandat t'u bolo convocation t'u bolo commissaire jumɛn y'u ci u yɛrɛ bɛ bɔ commissariat jumɛn na i y'a faamuya wa o si ma sɔrɔ ko non ko f'olu n'o ka bɔ Sheraton kɔnɔ un hôtel comme Sheraton est-ce que nin tɛ ka mɔgɔw humilier est-ce que nin tɛ ka Sheraton humilier est-ce que nin tɛ ka Mali polisi tɔgɔ tiɲɛ est-ce que nin tɛ ka transition tɔgɔ tiɲɛ est-ce que nin tɛ ka lagosi kɛ pourquoi parce que c'est un jeune Amidou Konaté Titi a donna pétrole la k'a to pétrole la ala bɛ ka diya ale la a bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la anw bɛ pétrole la ka kɔrɔ donc maintenant f'an k'a bari maintenant f'an k'a effacer maintenant f'an k'ale lajɔ i tɛ jogaramɛ i ni pétrole feere man kan i tɛ la ye i ni pétrole feere man kan c'est pas comme ça
Mali pétrolier folo si kun te jogora me fana ye i m'a faamuya wa mais de par là dɔ bɛ don dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw b'a la dɔw b'a dɔn mais an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ darati kun bɛ yen Bedi Traoré Bonne Étoile Segu Bedi Traoré kun bɛ yen mɔgɔ ye ko kɛ pétrole la Bedi Traoré ma mun kɛ mais Bedi Traoré ye mun ɲɛ pétrole la pétrole feerelama na Mali la mun y'a ɲɛ Mali ni Burkina ka kɛlɛ a guerre bɛ wele ko guerre du Noël mobili fɛn o fɛn n'o tɛmɛna kɔnva fɔlɔ minnu taara a mobili fɛn o fɛn k'a bɛ ka boli k'a wulilen don Bedi Traoré ko k'u k'a bɛɛ lajɔ station na a ye plein k'a bɛɛ la Bedi Traoré Bonne Étoile Marakala Tournai la ka tila a y'o kɛ a denkɛ ka tila k'a fɔ ko fɛn o fɛn n'i ye dumuni kɛ tanti G20 fɛ yen ko k'a bila ale ka compte la Bedi Traoré Bonne Étoile Bedi Traoré Mali kɔnɔ mɔgɔ m'o kɛ fɔlɔ dɛ Surasiw tatɔ kɛlɛ la ko y'ale ka bolomafara ye mobili o mobili ko n'a wulilen sera yen nɔ u ka plein k'a la k'u bɛna taa faso kumabɔ Bedi Traoré k'u bɛna taa jamana kumabɔ Bedi Traoré k'u bɛna jamana kumabɔ Marcel ka ɔrɔnkɛ k'u bɛna taa jamana kumabɔ k'ale bɛ bolomafara d'u ma Lion den k'u bɛna taa jamana kumabɔ Aba fa k'u bɛna taa jamana kumabɔ i y'a faamu wa Bamadu fa k'u bɛna taa jamana kumabɔ Madani fa k'u bɛna taa jamana kumabɔ i y'a faamuya wa Bedi Traoré y'o kɛ pétrole la jogaramɛ kun tɛ Darati Sugunungura tɔgɔ dalen no ale la marché Darati ni t'o dɔn mais Sugunungura tɔgɔ tɛ Darati pétrole Benenko pétrole 100 jours pétrole Mafa Babou Yara pétrole donc diɲɛ y'o de dɔ bɛ don a la dɔ bɛ bɔ dɔ bɛ bɔ a la dɔ bɛ don a la dɔ bɛ dɛsɛ dɔ bɛ taa ɲɛ donc affaire mun kɛra aw ni ɲɔgɔn cɛ 2016 ne bolo o affaire kan ka sɔrɔ polisi la n'i bɛ polisiw bonya i bɛ taa tɛmɛ polisi so la i ma faamuya wa c'est à dire sira jɛlen fɛ ni polisiw b'a tigi wele i y'a faamuya wa justice bɛ yen ko mun kɛra 2016 ne ɲɛna avocat kan ka sɔrɔ Alula bolo Alula bɛ yɔrɔ min na Mali kɔnɔ avocat kan ka sɔrɔ o bolo a n'a denw donc aw yɛrɛ ka wuli i y'a faamuya wa k'a yira ko se b'aw ye ou bien ka wuli i y'a faamuya ka mɔgɔw wele ka polisiw wele ka taa dɔ humilier ça c'est a kɛcogo man ɲɛ i m'a faamuya Amidu Kunate Titi ni ko mun bɛ aw ni Titi cɛ Titi fana bɛ yɔrɔ min na bi na o fana tɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni mɔgɔ b'a kɛ panapana mɔgɔ tɛ manamana mɔgɔ tɛ o fana bɛ ka ko dɔ de kɛ ko min ni faso mago b'o la Ala y'a ka kala minɛ Ala ye pétrole di a la Ala ye partenaires sɔn a ye Ala ye jama sɔn a ye Ala ye diɲɛ sɔn a ye bi a b'a ka don na donc ni ko b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo bi na sigi ka fɔ o ye damu ye mais humilieli Ala y'a kɛ a ko k'a tɛ taa Shiraton mɔgɔw fana ko ka na ni papier ma sɔrɔ a bolo k'aw bɛ taa commissariat jumɛn na commissaire tɔgɔ ni y'aw bila ka na o ma se ka fɔ aw nana ni papier jumɛn a kama o ma se ka fɔ donc polisi minnu bɛ RS la fo polisi ninnu k'a dɔn bi na Asimu fanga de nana ani Buwa fanga tɛ kelen ye Sen colonel fanga de nana o ni Bube fanga tɛ kelen ye i y'a faamuya wa malidenw ka fanga de nana o ni setigiw ka fanga tɛ kelen ye tiɲɛ fanga de nana o ni galon fanga tɛ kelen ye tilennenya fanga de nana o ni namara fanga tɛ kelen ye donc ko bɛ ko la ko minnu n'aw kun b'a kɛ parce que polisi kolonden n'i y'i sɔnjugunin bila n'i mɛnna n'i m'a ɲini i sɔnjugunin bɛ wuli k'i ɲini aw sɔnjugunin mun bɛ k'aw ɲini nin manamana ko ninnu na ka taa mɔgɔw humilier patapata ko dama na aw ka ɲɛmɔgɔ directeur général de la police Traoré Tarawara o kuma min na polisi tɔw bi ka taa kulu la ka taa bandiw minɛ polisi tɔw bi ka taa kɔ kɔnɔ ka taa terrorisiw minɛ polisi tɔw wulilen don k'u jɔ ka jadisiw minɛ polisi tɔw wulilen don k'u jɔ ka trafiquants minɛ polisi tɔw wulilen don k'u jɔ ka drogue feerelaw minɛ polisi tɔw bɛ enquête la ka marifa feerelaw minɛ polisi tɔw bɛ enquête la i y'o faamuya wa ka se cogo min na ka jamana juguw minɛ o wagati kelen aw bɛ nin yuruguyurugudenya de la aw bɛ nin waritigi nɔfɛ kɔkɔdenya de la aw bɛ nin waritigi balan de la aw bɛ nin manamanako de la Amidu Kunate Titi
ne bala b'a dɔn Amidou mana ko kɛ n'a jɔ tɛ mun na mun tɛ Amidou ye ne b'a fɔ a ye bɛɛ b'o dɔn ne natalen tɛ diɲɛ mɔgɔ si la Mali bɛɛ b'o kalama nin ye vidéo première partie est-ce que an bɛ yɔrɔ min na bi na est-ce que fɔlɔ policiers tun bɛ se ka ko min kɛ ni policiers bɛ se k'o kɛ bi policiers militariser kun jumɛn yera policiers la policiers tun bɛ i y'a faamuya wa galon mun tigɛ polisi galon tigɛla ninnu n'a kalabanci n'a fugari ninnu tun bɛ cogo min na a y'a faamu polisiya kɔnɔ n'a fɔra ko fugariw n'o kalabanciw n'o tigatoli kelen ninnu bɛ to polisi ɲumanw cɛla o de bɛ na ni polisiw ka tɔgɔ tiɲɛ ye sinon Mali kɔnɔ polisi ala tɛ maliyɛn da diɲɛ kɔnɔ polisiya la ko polisi dɔ bɛ sɔrɔ mun ja bɛ se ka gɛlɛya ka tɛmɛ Cheikh M Keita kan ala to o polisi na Mali kɔnɔ bilen polisi mun k'i bɛ se ka kariya ka ko kɛ polisiya kɔnɔ mun bɛ bonya mɔgɔw hakili ma ka tɛmɛ Cheikh M Keita kan ala to polisi bɔ k'i ɲɛ bɛ yɛlɛ ni Cheikh M Keita ye ala to polisi bɔ k'i bɛ kegunga ni Cheikh M Keita ye ala to polisi bɔ diɲɛ na k'i bɛ kariya ka ko dɔ kɛ polisiya kɔnɔ ka tɛmɛ Cheikh M Keita kan Korofina donc aw tɛ se ka foyi kɛ i m'o faamuya wa ani baba o taara États-Unis o y'a sɔrɔ kansa ye tɔgɔ b'a la jamu b'a la kansa ye mɔgɔ tɛ kafa diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ ka farinya diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ ka ja gɛlɛya ka kɛ kɛlɛtigɛla ye ka tɛmɛ su y'a faamu chauffeur ni parantiw kan mais kansa ye wulila k'a jɔ 2 semaines ko ka mobili bɛɛ kɛ verte ye hali bi Mali duruni n'a sotarama bɛɛ ye verte en ta ka ko ka taxi bɛɛ kɛ jaune u ko k'u ta kɛ kansa ye ko k'u k'u jɔ don sa don selen a ye mobili 800 bila kuru kɔnɔ don kelen mɔgɔw bɛ ka kuma o la i y'a faamuya wa a ko chauffeur de kafalen don ko paranti hali n'i y'i sen da pɔsi-pied kan i mobili bɛ minɛ parantikɛ n'i y'i gulon hali i yɛrɛ sigilen hali ka i yɛrɛ ka mobili fa dɔrɔn i k'i sigi i k'i sen da pɔsi-pied kan mobili bɛ minɛ kansa yi a y'a ordre siri hali sini a bɛ yen surcharge ta dabila la Bamakɔ dugu kɔnɔnaw la olu de tun bɛ kansa yi kɛrɛfɛ Cheikh M Keita ani baba surumafalen a bɛ États-Unis bi aw tɛ foyi dɔn Bamakɔ a tɛ foyi dɔn a ye ɲininkali k'o la donc polisi bi na n'i ye ne bala bɛ tɛgɛrɛ fɔ polisiw kun ne bala bɛ sɔn polisiw ye polisiw ka di ne bala ye mais ne yɛrɛ b'a dɔn tigatoliden minnu bɛ polisiw cɛla n'olu de kun kan ka bila ka taa nord la i y'a faamu tigatoliden minnu bɛ polisiw cɛla n'olu de kun kan ka taa centre la tigatoliden minnu bɛ polisiw cɛla n'o ala y'u da ka mɔgɔw datugu muso ɲumanw bobara nɔfɛ ka mɔgɔw datugu muso ɲumanw tɛ nɔfɛ ka mɔgɔw datugu muso minnu ka mago t'u la ni kungo m'u sɔrɔ ni kungo y'o muso sɔrɔ polisikɛ jarabilen muso min na bilayi talayi n'i n'o kɛlɛla i y'a faamuya wa n'i n'o kɛlɛla quand même kana da avocat ma bilayi procureur k'i ka avocat ye polisikɛ b'i minɛ o kokolonw de kan ka ban Amidou Konate Titi pétrolier de don alu lalakaw pétrolier de don ni Amidou donna la n'olu kɛlɛkɔrɔ b'olu cɛ depuis 2016 mais alhamdulillah a taa justice fɛ ni mankan o mankan de b'aw cɛ fɔɲɔgɔnkɔ fɛn o fɛn b'aw cɛ aw bɛ taa justice de fɛ mais aw tɛ taa lakari aw t'a essayer k'a lakari o mɔgɔ tɛ o i m'o faamuya bɛɛ dan i y'a faamu i dan yɔrɔ i ka ko danyɔrɔ o de ye dɔ ta daminɛ yɔrɔ ye i kunun kuma o de ye dɔ da kuma ye i da kuma o ye dɔ kunun kuma ye a ma bɛn dɛ kunu sɔrɔ à 23h Sheraton na a n'a ka partenaires sigilen o dabɔra mun kama malo o dabɔra mun kama tɔgɔ tiɲɛ o dabɔra mun kama k'i bin o dabɔra mun kama k'i lajɔ o dabɔra mun kama ka partenaires ba i la o dabɔra mun kama mɔgɔ kana k'i fɛ a dabɔra mun kama mɔgɔ si ka n'i lamɛn an b'i bin parce que i bɛ ka baara mun kɛ n'o ye pétrole ye i man ɲi a kɔnɔ anw de ka ɲi a kɔnɔ a kɔrɔ o de est ce que o ka ɲi anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn c'est pas bon anw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ne n'a bɛɛ fa kelen an bɛɛ ba kelen c'est pas bon ne m'a fɔ hali n'i bɛ mɔgɔ minɛ taa sariya fɛ hali n'i bɛ mɔgɔ minɛ i m'a faamuya wa mais
k'a fɔ ko i bɛ ka fanga ɲɔgɔnna de kunu an bɛ polisiw bila k'i minɛ an bɛ nɛgɛtalaw bila ka t'i bagabaga an bɛ polisiw bila k'i minɛ bi diɲɛ fɛn foyi tɛ yen k'i b'a kɛ k'a tarasi t'i ye o tɛ yen o tɛ yen o tɛ yen Amidu Kunate Titi ni partenaire alhamdulilayi olu kɛra mɔgɔ ye minnu bɛ kodɔn olu kɛra mɔgɔ ye minnu faamunen don olu kɛra mɔgɔ ye baarakɛla u tɛ fili o ma Sheraton mɔgɔw fana u bɛ fo parce que a sirayɔrɔ la Sheraton mɔgɔw ko papier bɛ min an bɛ deli o hôtel tɛ diɲɛ kɔnɔ jamana dɔ la ko jamana autorité mago bɛ jɔ mɔgɔ la aw ka hôtel kɔnɔ ko a tigi tɛ bɔ mais ko bɛ kɛ ni papier de ko bɛ kɛ ni sariya de ko bɛ kɛ ni droit de ko transition Asimu fanga nin kun ye k'a saboter Asimu fanga nin ye k'a labin Asimu fanga nin y'a pétrole ko kana ɲɛdɔn i y'a faamuya wa groupe pétrole ko manque mun bɛ carburant ko manque minnu bɛ yen i y'a faamuya ni e bɛ se k'o ko ɲɛnabɔ e ka se ka lajɔ fantanw ka to dibi la e ka se ka lajɔ fantanw ka to tɔɲɔ kɔnɔ e ka se ka lajɔ fantanw ka to ɲani kolon na walasa transition tɔgɔ bɛ tiɲɛ cogo min na pour que fournisseur kana sɔrɔ Mali ka to dibi la pour que transition bɛ bin cogo min na Bamakɔkaw bɛ wuli cogo min na ko transition dɛsɛra k'a sababuya kɛ kuranko ye nin y'o de Amidu Kunate Titi Ya Rabbi, tu as bien réagi. Quel côté, il n'y a pas de problème. Ne vais pas jamana de là. Quel côté, il y a femme mais ok. Commissariat du menu, amtami commissariat Masoro. Commissaire du même cas, Nenini, commissaire Masoro. Inspecteur du même enquête là, inspecteur Maye. Ok, ne ka doanga tambe tami, yoroma se ka fo. Eni bandi clean. Mogobe do mogoku. Ni bandi clé na ni terroriste clé na ni jihadiste clé na mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kariya ka nin kɛ cogo di n'o ne ta a ye polisiw fɛrɛw wele ka na an bɛ taa commissariat mun na an bɛ taa a to ne n terikɛw an ka taa commissariat la ɲɔgɔn fɛ an maliyɛn den dama don n'o tɛ kɛ mɔgɔ tɛ tugu an kɔ o tuma mun de kun don il faut qu'on se dise la vérité mun de kun don laɲini ye mun ye hali n'i donn'u kun foyi tɛ bɔ a la u bɛ t'i jigi kare kunna dɔrɔn polisi minnu nana e minɛ e bɛ wari dɔ di olu ma i y'a faamuya wa o y'a sɔrɔ mun y'u déplacé ka na o ye wari dɔ d'u ma ko ka n'i bagabaga o cɛ de y'a Amidu ya ko ka n'aw bagabaga a b'a ye na Bamakɔ ka den tɛ ko ka n'aw bagabaga mɔgɔ min y'a AEM kɛ fille secrétaire général de l'AEM ne b'a dɔn tuma min na AEM mɔgɔ b'a fɔ k'i b'o ko sugu kɛ AEM élèves denw na surtout ségrégew la ko n'aw bɛ AEM ségrégew dɔn mɔgɔ b'o o tapage sugu bɛ kɛ AEM mɔgɔw la o tapage sugu bɛ kɛ mɔgɔw la minnu yɛrɛ ye bagi sɔrɔ o tapage sugu bɛ kɛ mɔgɔw la minnu bɛ i y'a faamuya wa minnu kɔrɔbayara Bamakɔ o tapage sugu bɛ se ka k'olu la cogo di bɛɛ t'a dɔn nin ye tapage ya mais aw degelen don ne la i bɛ ka tile ten bilahi i bɛ ka tile banna aw ɲinama i bɛ ka tile banna aw ɲinama Karim tile o banna Musa Jawara ne ma dala n'aw b'a dɔn ko Musa Jawara minɛlen don halisa ne ma dala n'aw b'a dɔn ko Asimi Goïta de nana ne ma dala n'aw b'a dɔn ko police directeur général ye Tarawara de bilahi aw tɛ Tarawele kɛ dɔn nin polisi minnu ye nin kɛ ne Bala de y'a fɔ aw ɲɛna bilahi talayi Tarawele bɛ ninnu wele k'u ɲininka aw ye nin kɛ ka da mun de kan Tarawele b'u wele et puis aw militarisera de polisiw militarisera de nin polisi ninnu aw y'u ka baara tiɲɛ minnu bɛ k'a ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko dɔ ye polisiw bila ka taa e nɔfɛ i m'o faamuya wa ka taa e nɔfɛ dugu tilama fɛ ko parce que k'i n'a tigi kɛlɛla polisiw taar'i nɔfɛ aw ma se ka taa polisiso la polisiw taar'i nɔfɛ u y'i jigi kare kunna bilahi talayi aw bɛɛ ka n wele aw k'a fɔ n ɲɛna n b'u bɛɛ dénoncer parce que an mago bɛ polisi ɲuman de la ni ne Bala ko polisi mun man ɲi k'i tɔgɔ fɔ k'aw ka quartier fɔ k'aw ka du fɔ Mali bɛɛ b'a dɔn i man ɲi parce que u bɛɛ b'a dɔn mɔgɔ ni polisiw man di ka ne bɔ mɔgɔ ma polisiw défend ka ne bɔ mɔgɔ t'u défend ka ne bɔ armée y'a sɔrɔ ne bɛ polisiw de kɔ
mais a sera à la atikatol de munu manchala mbu bonchala polisikolo de munu manchala mbu bonchala transition tokotien polisu ambolu dégager transition la bin polisu ambolu dégager fantan nyeji bona o polisu ambolu dégager famaw ka nadaga den polisu ambolu bonchala wallahi ube bonchala jogara me atola marakaya to la chashi to la ni ba kokodeya la wartigi fɛn no fa kɛra siya o siya i ka kokodenya bɛ fi ɲɛna i kana da polisi ma i ka o kokodenya o bɛ fi ɲɛna bi directeur général de la police Traoré ni ne b'i ka polisi dɔw la kuma min na tɔw bɛ ka taa bandiw ɲini kɔkɔnɔnaw la dɔw bɛ nin natabadenya de la kuma dɔw la kuma min na polisi tɔw bɛ ka taa mɔgɔw ɲini kɔ kɔnɔ kuma min na polisi tɔw bɛ enquête la polisi dɔw bɛ ni i bɛ ka tile o natabadenya polisi de la polisi tɔgɔ tiɲɛ aw tɛ se ka adama tɔgɔ tiɲɛ bilahi adama m'a ka baara dɔn commissaires filɛ nin poste la diɲɛ don o don commissaires bɛ ka ko dɔ kɛ mun bɛ mɔgɔw dabari ban u bɛ ka bandiw minɛ inspecteurs bɛ ka bandiw minɛ marifa feerelaw bɛ ka minɛ bandiw bɛ ka minɛ drogue feerelaw bɛ ka minɛ mali fan bɛɛ drogue feerelaw bɛ ka minɛ mali fan bɛɛ i y'a faamuya wa i b'a mɛn dɔw ye commissaire dɔ ye bandi dɔw minɛ i b'a mɛn polisiso dɔ mɔgɔw ye bandi dɔw minɛ i b'a dɔn drogue feerelaw minɛna marifa feerelaw minɛna motosiyɛnnaw minɛna jadisiw minɛna terrorisiw minɛna kalabanciw minɛna mɔgɔ fagalaw minɛna o wagati polisi dɔ bɛna k'a b'o polisiw ka baara kɛ fu ye ka ko munna ko natabadenya dan b'a yɛrɛ waritigi nɔfɛ natabadenya jokaramɛ nɔfɛ natabadenya o tɔgɔ tiɲɛ denya polisiw aw bɛ bɔ an cɛ la aw bɛ dénoncer walahi aw bɛ dénoncer Amidu Kunate Titi ni o sera ka na ni partenaires ye ka se ka na ni tubabuw ye a kɛra pétrole ko ye a kɛra fosew labɔli ye a kɛra kɔw labɔli ye ne ɲɛna mɔgɔ mun bɛna n'o baara ɲuman kɛbagaw ye i y'a dabɔ ka fantanw ɲɛji de cɛ i y'a dabɔ ka fantanw ɲɛ suma de i y'a dabɔ cogo di kurantigɛ bɛ ban cogo min na mɔgɔ mun bɛ fɛ kurantigɛ ka ban bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ fɛ ka Asimu Goyita dɛmɛ Amidu Kunate Titi mɔgɔ mun bɛ fɛ ka se ka na ni carburant ye maliyɛnw ka carburant sɔrɔ ka sɔrɔ u ma sɛgɛn bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ transition fɛ bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ Asimu fɛ bɛɛ b'a dɔn k'o bɛ Choguel fɛ bɛɛ b'a dɔn ko Saint Colonel ka d'o ye bɛɛ b'a dɔn ko Faso ka d'o ye bɛɛ b'a dɔn ko Baso ka d'o ye kuma min na tɔw bɛ ka u ban ka don Mali kɔnɔ ka baara kɛ kɔ kan ni Mali wari ye mɔgɔ min bɛ ka taa tata kada baara kɛ Mali kɔnɔ Mali mago b'o den sugu de la Amidu Kunate Titi Seguka den Titi mɔgɔ kelen fa man kana wolo donc nin ye video kun fɔlɔ ye i y'a faamuya wa la bita ye su in na o ye tɔgɔfɔli ni a bɛɛ jɛnsɛnlen bɛɛ i m'o faamuya wa bi o ye tɔgɔfɔli ye o ye k'a bɛɛ